nyanga kunnafoni nye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siranya kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔrɔtuma bi ntɛnɛn ye dɔ fara n yɛrɛ bɛna don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ natara san kalo 4 na avril kalo don bi o tile 19 de ye ka bɛn farafingalo sunkalo n'i y'a sɔrɔ o ye jate la san kalo 9 ye bi o tile 7 ye hejira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ joron kɛrɛfɛ dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o wele ko saba wɛrɛ an b'a ladɔn k'a fɔ kamalennin dɔ kɛra so ye ni k'a ba sinamuso kantigɛ alamisa ni k'a dugujɛ juma na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la an ka jamana kɔnɔ na bi basigibaliya pogo marabolo kɔnɔ na an b'a ladɔn k'a fɔ o ye ɲɔnɔ marabolo dɔ ye min ye ka dɔn k'a fɔ arabadon ka dugujɛ alamisa la walajugu kɛba dɔw de taara ba 30 ɲɔgɔn ka t'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la ka taa se bi kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ jagokɛla dɔ ale bɔtɔ la kɔlɔnjɛbaka bɛna ka jagofɛnw ta marifatigi dɔw de ye sira d'ale ɲɛ ni ka marifa ca la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na fɛn min ka dɔn k'a fɔ basigi ye o bɛ sabati cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la misabukaw fɛ olu ka siyɛlɛdenw n'i y'a sɔrɔ olu ka kaburu dɔ ye fortiria baara dɔ kɛra ye ka ji di ye ma kunnafoni ye ɲɛfɔli ka ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔrɔ balimamɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lajɛ k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ nisɔndiya koba ye an yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o y'an cakɛɲɔgɔn ka an ka kalanden Siri Kulibali ale furumuso o y'an sɔn denmuso la an bɛ dugawu kɛ den min filɛ n'i y'a sɔrɔ n'a sɔrɔlen filɛ ala ka kɛ den ye ka jɔ k'a tɔgɔ kɔnɔ k'a ka silamɛ ye k'a dayirimɛ nɔgɔya k'a nasa ja o nisɔndiya b'an bɛɛ lajɛlen ka bi k'aw foni k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra ye kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la k'a yira k'a fɔ bɛnkan min n'o tɛgɛnɔ kun bila la o bɛnkan kalo 1 kɔfɛ o kalo 1 kun tɛmɛna ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye juma don a yirala k'a fɔ bɛnkan min kuma tun bɛ senna ko bɛnkan in kɔni an b'a la k'a fɔ Haut Conseil Islamique du Mali ale ka cidenw ka taa se marifatigi jɛkulu min ye ka dɔn k'a fɔ dozolakaw ye ani jariwala tigilamaw an b'a la k'a fɔ bɔ kɛra ka taa nin bɛɛ lajɛlen lajɛ u y'a yira k'a fɔ bɛnkan min bɛ yen o dulonnen tun bɛ fɛn min na ko Mali sɔrɔdasiw ka taa ka bɔ Farabugu jariwala tigilamaw ka laɲini de tun y'o ye tuma min na n'u sera kɛnɛ u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na ala ka kan olu kɔni Mali sɔrɔdasiw tali ka bɔ Farabugu Haut Conseil Islamique ka cidenw y'a yira k'a fɔ o t'olu ka kɛta ye wa donsow tɛ se k'o kɛ hali olu yɛrɛ jariwala tigilamaw u b'o de laɲini ka o tɛ se ka kɛ o ye jamana ko de ye ni jamana bɛnna fɛn min kan an b'a la k'a fɔ o bɛ kɛ ten kuma min na n'o kɛra u yirala k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ o kumaɲɔgɔnya minnu kɛlen kɔfɛ ko tɛnɛla ka kan olu y'a faamuya k'a fɔ Haut Conseil Islamique du Mali ni kunnafoni u ye kunnafoni se wa donsolakaw yɛrɛ ka fara Haut Conseil n'olu yɛrɛ kan u se t'a la Mali kɛlɛkɛcɛw ka bɔ ka dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Farabugu ye nka min ye ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni olu ka wulikɛjɔ kɔni u ni Mali kɛlɛkɛcɛw cɛ k'o fɔ k'o période tigɛ e ka dɔn bɛnɲɔgɔnya t'olu ni ɲɔgɔn cɛ bi bɛnɲɔgɔnya t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa n'u n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ e ka dɔn kɛlɛ bɛ yen nka min ye ka dɔn k'a fɔ sigidalamaw ye marifabila min tun bɛ sen na k'o marifabila kɔni ko k'o kɛ taa ye ten ko k'o marifabila kɔni ka tɛmɛ n'o ye u tɛ se sigidalamaa ma ten u tɛ se sigidalamaa ma sigidalamaa kana s'u ma u ni donsow bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ye ka bɛɛ to yen bɛɛ k'i ka kɛta kɛ sigida kɔnɔ na nka maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yalima nin bɛnɲɔgɔnya min n'a kuma bɛ sen na nin ko min filɛ nin yalima nin ko in bɛna to sen na tan wa k'o sɔrɔ kɛ ni sɔrɔdasiw wulakaw bɛɛ y'i ka dɔn k'a fɔ Farabugu walima u bɛ yɔrɔ dɔw la kuma dɔ la n'u ni jariwala tigilamaw k'u bɛ se ɲɔgɔn a kana kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin sigidalamaw ma an b'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔni bɛ sen na bɛnɲɔgɔnya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɔni bɛ sigidalamaw kun ni y'a sɔrɔ bɛnɲɔgɔnya min sɔrɔ k'o bɛnɲɔgɔnya in kɔni ko tɛmɛ bɛ kɛ n'o ye kuma kolomara tɛ dɔ ye bɛnɲɔgɔnya min kuma fɔlen filɛ an ka Mali kɔrɔ ni tile bɛ basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ o bɛnkan min tun dalen bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw tun bɛ kunjɛ ka bɛn ni alamisa ye kɛ kun alamisa ɲɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na ka n'a pogo n'i ye jateminɛ o ye ɲɔnɔ marabolo de ye o mara an b'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo yɔrɔw la ka na se Masina marabolo yɔrɔw ma u bɛ danbɔ o yɔrɔw de la nka pogo bɛ ɲɔnɔ fɛ
wulikajɔ kɛba dɔw de nana arabado kana maaw sɔrɔ yɔrɔ dɔw b'a la ka dilan n'o ye foro dɔw ye ka sɔrɔ kana maaw cɛni ka taa n'u ye ka tila k'u yɛrɛ kɛ bɛnni minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ forodilanla ninnu ka bɛnniw ye k'u ko kɔnɔna mototigi camanba ka tila ka u nana ni moto ni marifaw ye tuma min na n'u ye maa ninnu sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ ni bɛnni minnu u y'o bɛnni dɔ minɛ ka tila ka maa ninnu yɛrɛ k'u kɔnɔ ka taa n'o ye maa 30 bɔɲɔngo hali nin yɔrɔ in na jate kelen foyi sɔrɔlen t'a la fɔlɔ an balala k'a fɔ ko nin kelen bɛ ka maa caman kɔ in kamana na k'a dɔn k'a fɔ o kɛlen kɔfɛ an ye nɛgɛjuru ta n'i y'a sɔrɔ sigidalama dɔ ni k'o ɲininka ale b'a ɲɛfɔ an ye an balimakɛ e bɛ min ne bɛ ɲɛna mara la commune rurale de Pogo. An balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ arabado ko wulikajɔ kɛba dɔw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin cakɛda dɔw mɔgɔw ma k'u cɛ ka taa n'u ye a ko kɛra cogo di An yɛrɛ bɛ terrain kan yan arabado bamaji jɛkulu dɔw nana projet dɔ bɛ an fɛ yan u bɛ ka maloforo dɔw de dilan o maloforo dilanyɔrɔ in na u nana ka na baarakɛlaw de cɛ u tun ka ca dɔɔnin parce que a mɔgɔ tun bɛ se moto 10 ɲɔgɔn ma o moto 10 mɔgɔ 2 de tun b'a bɛɛ kɔ la u n'u ka marifaw bɛ ɲɔgɔn na u ye mɔgɔw kɔni fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn marifatigi bi na mɔgɔ si ja jɔlen tɛ marifatigi ye surtout bamaji ninnu sera ka mɔgɔ min kɔni fara ɲɔgɔn kan an ka jate la a bɛ taa se mɔgɔ 30 ɲɔgɔn ma bɛn dɔw tun bɛ u ye mɔgɔ ninnu don bɛn ninnu kɔnɔ k'u ɲɛsin ka taa ɲɔnɔ ye bɛ fan fɛ mais u taatɔ la u jamanen kosɛbɛ an ka kamalennin 2 tun b'a la kelen ko ale yɛrɛ tɛ projet baarakɛla ye k'olu taatɔ don Siribala sugu la parce que a bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Siribala sugu ye arabado ye u ko ale n'a tɔ kelen k'u y'olu minɛ moto kɛrɛfɛ k'o kɛra o ka sɔrɔ k'olu jigi an ka village dɔ bɛ yen ko Marakabugu o ye Marakabugu ka ye u y'olu mɔgɔ 2 kɔni lasegin o kɔni taara ni mɔgɔ ninnu kɔni ye fo ka taa se nin yɔrɔ in kɔni na hali bi an tɛgɛ kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ u la an kɔni an b'a ɲini faamaw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in vraiment a bɛ k'an yɛrɛ dabaliya ban pewu n'a fɔra ko négociation bɛ sen na bon an ka négociation ko yɛrɛ to yen n'a fɔra ko an ka force de défense et de sécurité u bɛ yen u bɛ wuli ka jɔ la an kɔni an b'u fo nka nin ko in bɛ k'an yɛrɛ kamana gan nin tɛ fɛn siɲɛ fɔlɔ ye nin zone in na yan an kɔni bɛ min fɛ ka fɔ u ka a lajɛ hali bi k'u cɛsiri pour que nin daga in bɛ se ka ta ka bɔ an da la population ja wulilen don parce que nin bɛ kɛ gendarme tɛ ye sɔrɔsi tɛ ye a bɛ mɔgɔ fari faga waleya min bɔlen filɛ ka k'u fɛ arabado u y'a kɛ ka bɛn ni waati jumɛn waati ye sufɛla don wa walima u y'a kɛ tilegan fɛ de a kɛra tilegan dirin de fɛ 11h30 11h kɔni o kɔni tɛ sɔgɔmada joona ye tuguni hali bilen a kɛra tango kanali min ɲɛsinnen don ka taa kɔrɔyaban fɛ dɔw tun bɛ van don ni fɛngɛ ninnu de la a kɛra yen de nin kɛlen ni san cɛ yalima lakanabaw ka cidenw ma se kɛnɛ ka yen nɔ ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni ko in bɛ cogo min na wa fo kana se bi an bɛ nin yɔrɔ min na bi an ma kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔw bɛ ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ a bɛ taa an kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko ci fɔra commandantakaw ye n'o ye sous-préfet ni préfet ye y'a dɔn olu ni faama yɛrɛ ka coordinateur u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara la su ni tile ani CB commandant de brigade ɲɔnɔ ci fɔr'u ye mais an kɔni an ma foyi ye fɔlɔ ka maaw to baara la ka na ni ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin u ma ni kuma bɔ nin na a bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin yen yɔrɔw lakana ma ni kuma bɔ a la kɔni baara kɔni bɛ jɔ parce que ni baara jɔra gɛlɛya bɛ na maloforo dilan kun ye mun ye dunkafa maliden bɛɛ ka wulikajɔ ye ko an ka dunkafa ka sabati aménagement min dun bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ de pour que dɔ bɛ fara maloforow kan parce que a bɛ ka kɛ dugu yɛrɛ minnu na maloforo tun tɛ o yɔrɔw la ka kɔrɔ n'o ye Tango Korondɔbugu Marakabugu ka na Tɛnɛzana ani Cɔngɔzana ninnu na maloforo tun t'u bolo maloforo min bɛ yen n'u b'o ci kɛ n'o bɛ Ndewani zone fɛ u ni Ndewani ka jan kosɛbɛ mais Dieu merci ni aménagement minnu bɛ ka kɛ u ni dugu 3 ninnu si ma jan ɲɔgɔn na nka n'a kɛra ko baara ma se ka kɛ y'a dɔn ni sɛnɛ ma kɛ dunkafa tɛ sɔrɔ ni dunkafa ma sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di tiɲɛni don bɛɛ b'a dɔn yalima u ye maa minnu minɛ u kun bɛ tubabu dɔw de nɔfɛ n'olu ye tun b'a la walima u ye baarakɛlaw dama minɛ ka taa n'olu ye de mɔgɔ minnu segira olu ka kunnafoniya la ko u tun hakili la de ko u bɛ projet ɲɛmɔgɔ ninnu sɔrɔ terrain kan mais an yɛrɛ ka jate la u ye mɔgɔw minɛ canal min da la canal fan dɔ fɛ projet ɲɛmɔgɔ dɔ tun bɛ yen mais u ni mɔgɔ ninnu cɛ tun ka jan dɔɔnin u ka laɲini yɛrɛ belebeleba de ye pour que ka projet ɲɛmɔgɔ ninnu sɔrɔ n'u y'olu sɔrɔ t'a dɔn n'u mago bɛ wariko de la wa parce que ni wari sɔrɔla ko wɛrɛw bɛ kɛ carburant bɛ sɔrɔ ko wɛrɛw bɛ sɔrɔ u ko taara ni ninnu ye an kɔni bɛ min ɲini faamaw fɛ hali bi an b'u kɔ nka u k'a essayer u ka patrouille u ka dɔ fara a kan patrouille ka kɛ ka na fo kungo kɔnɔna ninnu na de temps en temps parce que ni an yɛrɛ y'a ye ko sɔrɔsiw bɛ tɛmɛ pick-up 2 ni 3 bɛ tɛmɛ la an ja bɛ sigi k'a fɔ ko même en cas de problème initial dira ninnu bɛ na faama yɛrɛ ka présidence yɛrɛ a bɛ se ka bamaji yɛrɛ jabɔ a bɛ population hakili sigi parce que population b'a dɔn k'u n'olu de ye kelen ye nka n'a kɛra k'u tɛ ye ɲɛ yɛrɛ la fiyewu u tɛ ye des fois n'i y'u ye dɔrɔn fo n'u tɛmɛna Ndewani goudron fɛ ka taa Marikala fan fɛ ka segin ka taa Ɲɔnɔ fan fɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ pour que basi bɛ se ka na baara kɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ u ka wulikajɔ pour que basi bɛ se ka na baara kɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Pogo maralama dɔ kan ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ na i dabali bɛ ban an bɛ deli ka nin fɔ ka file fiyɛ la
Mali bilama bi yɔrɔ min na ma kan ka jɔrɔ ni ka tila ka hami kuma min na jamana marali ndomo ɲatigiya bɛ lakana tigilama yɛrɛ ka bolo kan n'a fɛn bɛɛ de ye olu ye waati kelen kɔnɔ na jamana fan caman bɛ bi olu si t'a fɔ alihamudulilayi batɛmɛsiraya a bɛ ka juguya ka taa fɛ fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka wulikɛjɔ kɛ hali bi cɛsiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni maaw sigilen tun bɛ n'a ye k'a fɔ ko n'olu ye Mali sɔrɔ k'a bɛ kɛ ten u ka fɛɛrɛ tigɛ ka jamana basigi n'o tɛ don o don jamana in mara dɔ bɛ yen k'a dɔn olu bɛɛ nin ta ye anw kɔni a tɔgɔ b'anw ka ten n'u ma fɛɛrɛ tigɛ gɛlɛya camanba de bɛ yen nin waati na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ malidenw kan minnu kamana kɔni bɛ u ta don u b'u ko yɔrɔ yɔrɔ ka t'u ja yɔrɔ yɔrɔ n'o tɛ n'i ye pogo lajɛ bi k'a fɔ bi nin bɛ fɔ i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo dɔ de don ka se ka nin ɲɔgɔnɛ kɛ ye fanga ma se ka bɔ yɔrɔ si kelen na maa 30 o n'a ɲɔgɔnɛ k'o bɛɛ lajɛlen cɛ dugu kɔnɔna na n'a sɔrɔ ko nin ye tubabula ka maa kelen an ka jamana kɔnɔna na ɲama kunnafoni bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u tɛ da ka sunɔgɔ i b'a sɔrɔ nin kuma bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa nin yɛrɛ anw ye sɛgɛsɛgɛliw de k'a la ka se k'a ko bɔ dingɛ kɔnɔ nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an m'a mɛn an ka faso ɲɛmaa si da la maa 30 n'a kunkanfɛ min ye malidenw ye olu bɛɛ talen filɛ ɲɛ kelen sɔrɔlen tɛ foyi kelen sɔrɔ ka fo la nka n y'a fɔ cogo min na kunkolo ɲimina mɔgɔ tɛ ɲɛ kelen cɔrɔ o jugu la dɛ fiɲɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ taa ni kolon ye n'o ye kolonkala sɔrɔ o kun ka dɔgɔ o kunbɛli la ala ka hakili ɲuman d'a ma k'an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kɔlɔnjɛbakaw fɛ alamisa ka dugu jɛ juma na olu ka jagokɛla dɔ ka bɔ yen k'a bɛna i ka dɔn k'a fɔ a ka jagominɛnw ta Bamako kɔnɔna na a natɔla moto de b'a bolo n'a sera Buguni a b'u bila ka sɔrɔ ka mobili ta wulikɛjɔ kɛba dɔw de ye ka dɔn k'a fɔ diɲɛ da u ɲɛ ka sɔrɔ ka marifa ci a la nka fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye ala nisɔndiyakoba ye kunkolo kan ka to fɛn min na ni den ma to la banfula ko ala tanu ya ko nin banana nka ko a ni kɔni ka dɔn k'a fɔ u ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a sa ka piratigɛ d'a ma nin waati na kɔlɔnjɛbaka dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e jɔnni ne tɔgɔ ye Mahamadu Traoré n yɛrɛ de baarakɛla ye kɔlɔnjɛba Mamadu Traoré ye kunnafoni sɔrɔ alamisa don ka dugu jɛ juma na ko kɔlɔnjɛba jagokɛla dɔ bɔtɔ la kɔlɔnjɛba kana Buguni ko wulikɛjɔ kɛba dɔw ye jan da a ɲɛ ka marifa ci a la a ko kɛra di kulubali a kɛra an bɛ fɔlɔ ka yɛrɛ fo i ka kunnafoni jɛlen dili la alamisa don an ka commerçant dɔ denmisɛnninamɔgɔ dɔ a si saga yɛrɛ si tɛmɛ san 35 kan sun tigɛlen kɔfɛ a y'a ka moto ta a tun bɛ nin kunda Bamako ka bɛ taa sanni kɛ a tɛmɛnen kɔrɔ kɔ Zanzibugu ni Buguni cɛ walijugu kɛbaaw ye jan da ɲɛ ka mugu ci a la mugu cilen kɔ a la a binna ani moto binna ayiwa walijugu kɛbaaw gɛrɛla a la ka ɲininka ta k'a ɲɛsin a ma an ko k'i ka jɔ munna i ma jɔ a ko aw yɛrɛ ko ne ka jɔ ma mɛn ma file kan mɛn ma joli kan mɛn an ye ɲininkali min tɛnko baratɔ yɛrɛ la o k'a fɔ fini kɔni tun bɛ mɔgɔ minnu na a bɛɛ tun ye teniw ye teni de tun b'u la fo ka taa sera ɲɛrisi b'u sen na teni tun b'u la o kɛlen kɔfɛ u y'u kɔ don ni ka taa a ka sɔrɔ sa ka wele bila a ka mɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ kɛ ka taa ni a ye fɔlɔ Buguni dɔgɔtɔrɔso la ka se ka furakɛli kunfɔlɔw ta k'olu ɲɛsin a ma o tɛmɛnen kɔfɛ u taara n'a ye Kati an bɛ waati min na komi sisan a bɛ Kati dɔgɔtɔrɔso la furakɛli la kɛlen kɔ ye yen dɔgɔtɔrɔw ye wulikajɔw ta ka ɲɛsin a ma u ye kisɛ dɔw bɔ a sen na ka taa se woro ninnu ma kunnafoni laban min bɛ an bolo kɔni k'a fɔ alhamdulilayi nin waati la baasi foyi tɛ a nin na ka se ka nin kɛ kɔlɔnjɛba ni Buguni cɛ k'a sɔrɔ n'i ye yɔrɔw lajɛ yɔrɔ bɛɛ dadonnen don ɲɔgɔn na e fɛ mun de la nin bala ka kɛ sisan bon an y'a bila minɛn min kɔnɔ o ye lakanabaliya minɛn ye halisa sabu a kɛlen ne yɛrɛ ye wulila ka se an ka lakana tigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Zanzibugu ka taa ɲininkali ta ka ɲɛsin ma o y'a yira an na k'a fɔ olu ka maa si de tɛ yen n'u kun taara nin waati la larawuli la k'a fɔ ko a kɛra olu bolo o yɔrɔ kelen na ka wele bila Buguni fɛnɛ komisɛri ma ka ɲininkali kɛ a yirala k'a fɔ olu ka maa si tun tɛ patrouille la waati nin kɔnɔna na sabu n'i y'a ye ɲininkali ta ka ɲɛsin u ma mɔgɔ baralen de y'a jira an na k'a fɔ ko teni tun bɛ a la ayiwa an bɛ se ka min fɔ nin bɛɛ lajɛlen na ni ɲɛmaaw bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ sabu an bɛ waati dɔ komi sisan teni bɛ feere sugu yɔrɔ bɛɛ la i ye wari bɔ dɔ i bɛ teni san u ka se ka fu siri sugu teni feere la u ka se ka fu siri mun yɛrɛ bɛ k'a fɔ n'o ye tenitigiw ye n'u bɛ teni kɔrɔ di u dɔgɔninw ni u balimaw ma u ka se ka dan siri olu la sabu o bɛɛ de bɛ na ni nin kɔlɔlɔw ye ka taa se ni binganni wale ninnu kɛli ma an bɛ wele de bila halisa k'a ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ma vraiment nin waati kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ faso bi olu de bolo faso fɛn bɛɛ lajɛlen olu de ye an ma jɔ u ka kɛta la mais an b'a ɲini u fɛ halisa u ka dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan min bɛ se ka kɛ fu ka siri ni damanda ninnu na sinon n'a fɔra k'a fɔ ko maa b'i wuli ka taa sanni na Bamako ko e tɛ se ka taa bilen
k'a fɔ ko ni walaju kɛbɔ ma dankari e la nin bɛɛ lajɛlen bi kɛ gɛlɛya ye a bɛ ka na ni fɛn wɛrɛw ye sigi kɔnɔna na min bi gɛlɛya kosɛbɛ an ka autorités u ko dɔ fa ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan halisa sɔnniya da yɛrɛ ma a kɛra furancɛ min kɔnɔna na tiɲɛ ka di ala ye a kun kan ka kɛ fɛn ye Bugu walima Buguni olu kun kan ka se ka wulikajɔ kɛ nin temps kɔnɔ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ ka se k'o di anw ma nka alhamdulilayi an ka mɔgɔ kɔni a ka kɛla nin na bi. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala a bɛɛ kun ye ka dɔn k'a fɔ waleyajugu taara ka ɲɛsin maa min ma n'i y'a sɔrɔ n'o ka kɛnɛ nin na yarabi ala k'o kɛ ɲɛta ye n'o tɛ i ka dɔn nin kuma in Mali la kɛnɛbaliya kɛlen bɛ furujugu ye a tɛ sa kunkan kuma ti ban su ni tile daba kuma la nka o n'a tabalilen kɔnɔ na waati bɛɛ kura wɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ taa kɛ min b'i dabali ban ala k'an ka jamana ne k'a basigi n'an bɔra ye an bɛ taa Joro kɛrɛfɛ Joro marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Samawɛrɛ cɛ dɔ de filɛ ka wulikajɔ kɛ a ba sinamuso ko a na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'ale sigalen b'o la k'o ye suba ye ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma k'a ba sinamuso kɔni k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ka denbaya ye ko ale kɔni ale b'a ba sinamuso in kɔni k'a b'a bɔ baara la bi ka u to o kuma na maaw hakili k'o ye kuma ye sufɛ ka ba sinamuso in alamisadon sufɛla fɛ an balana k'a fɔ ka wulikajɔ kɛ ka taa ba sinamuso bese dabɔ ka taa kandigɛ ka tila k'i yɛrɛ ɲini fo nin yɔrɔ in na ma i fɔlɔ i yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma a y'a ba sinamuso min kandigɛ o balimakɛ de ye Segu Bari ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'ale kɔni ɲɛ dara kan ko min bɛ kɛ ala kɔni min kɛ ale t'o dɔn ale bɛ min kɛ a b'o dɔn Segu Bari b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ ye Segu Bari ne bɛ Samawɛrɛ la Samawɛrɛ a bɛ Joro fɛ. Segu Bari an ye kunnafoni sɔrɔ alamisa sufɛla fɛ ka dugu jɛ juma na ko wulikajɔ kɛra ka musokɔrɔba dɔ kantigɛ Samawɛrɛ la yen nɔ a ko kɛra cogo di. Ablaye a kɛra alamisa su ka dugu jɛ juma na quoi musokɔrɔba in sinamuso den de y'a kantigɛ tuma bɛɛ a b'a fɔ a da la ko a bɛ musokɔrɔba in faa ko musokɔrɔba ko subaga don tuma bɛɛ a b'o fɔ a tor'o de la ka t'o la fo a ye bese daja alamisa su fɛ ka dugu jɛ juma na 0 heure yɛrɛ waati mɔgɔ sina sagolen kɔ donc a nana ka na kantigɛ a y'a kantigɛ la ka sɔrɔ ka bɔ ka taa fo nin yɔrɔ la ɲɛma da ka fɔlɔ. A dɔnna cogo di k'a fɔ k'ale de ye musokɔrɔba in kantigɛ. A dɔnna cogo min na musokɔrɔba mɔden dɔ de bɛ si musokɔrɔba fɛ yan o de ye dalen ye o de ye kamalen ye a bɛ bɛlɛnbɛlɛ la o ye musokɔrɔba kun sisan k'u ka don so kɔnɔ musokɔrɔba ko k'u da dɔɔnin ko funteni bɛ nka cɛnin fana t'a dɔn a bɛna nin kɛ donc denmisɛnnin tɔw wulila ka don so kɔnɔ ka to cɛnin ni musomanin dɔ ye musokɔrɔba kɛrɛfɛ kɔni nana ka na musokɔrɔba kantigɛ o la cɛnin wulila o jatigɛlen taara bɛlɛn kɛrɛda fɛ an musokɔrɔba kantigɛ dɔrɔn joli kɛra kɛrɛfɛmaa kan donc o kulela ka wuli sa o taara fa wele ka na o nana sɔrɔ ale de y'a kantigɛ a b'a kantigɛ n'a bɔra ka taa ɲɛ kɔni ma da kan fɔlɔ. Maa min ye nin kɛ a ba sinamuso la a yɛrɛ si kun bɛ se san joli ɲɔgɔn ma. Bon a si kɔni bɛ san 35 yɔrɔ la. Hakili ko kun t'a la kɔni. Foyi t'a la. Maa min kantigɛra e ka dɔn bɛ s'a ma wa. Maa min kantigɛra ne fa badenkɔrɔmuso de don fa kelen ba kelen o ye ci da yɔrɔ mɛri ma mɛri ko su kora ka ban ko ni dugu jɛra ko a bɛ na dugu jɛra ka tile gan fo seli fana bɛ tɛmɛna mɛri ma na ci bila ka taa Joro faama ma na e mɔgɔ dɔw kɔni bila ten ka n'a lajɛ k'a foto ta o kɛra bannen cɛnin min ko ale y'a ye ko u n'o ka taa dɔn cɛkɔrɔba dɔ ni ye fali kɛ o kɔrɔkɛ yɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛ u taara ka taa lajɛ u taara ko ne ma kan foyi f'u ye taara ɲininka a kɛra cogo jumɛn na u y'a kɛ cogo f'u ɲɛna u ma foyi wɛrɛ fɔ bilen k'u ka segin ka taa kɔfɛ tuguni ni foyi kɔni ma sɔrɔ a bila yen. Nin waleya in kɛlen kɔfɛ min y'an ka jamana lakana finitigilakaw si ma se kɛnɛ kan ka taa furu in lajɛ wa. Finitigilaka si ma se yan nɔ ci fɔra mɛri yɛrɛ a min bila ka na dɔw ko osofɛrɛ don muso kelen de tun b'a la o kɔni ye dɔgɔtɔrɔ ye o dɔnnen don o kɔni nana lajɛ n'o tɛ finitigilaka foyi ma na ka n'a lajɛ e kɔni b'a dɔn osofɛrɛ kɔni ma na o ka baara tɛ nin kɔni ye osofɛrɛ ye yiri baarakɛla de n'a fɔra o kana mɔgɔ kantigɛlen lajɛ mɛri yɛrɛ sen ma se kɛnɛ kan yanni yolo yɛrɛ cɛ yɛrɛ kilo 7 a tɛ tɛmɛ o kan yanni Joronjɛ tɛ tɛmɛ kilo 15 ɲɔgɔnna ka bɔ finitigilaka si ma se kɛnɛ kan yan nɔ. Waleya in kɛra musokɔrɔba min na a si kun bɛ se san joli ɲɔgɔn ma. Musokɔrɔba in kɔni si bɛ taa san 60 ɲɔgɔnna na denkɛ 3 ni denmusow b'a fɛ. Aw yɛrɛ fɛ mun na nin sera ka kɛ ka tila ka dankɛ ta. Bon a kɛlen ka dankɛ ŋunuŋunukan kɔni cɛrin bɛ ko a bɛ karamɔgɔ dɔw ka bolo kan k'o minɛ an kɔni y'o mɛn nka o kɔni y'a mɛn an ɲɛ ma da kan fɔlɔ kɔni hali bi ɲinini kɔni bɛ sen na. Nin kɛlen aw la e yɛrɛ min tɛnɛmuso don a ye e bila minɛ jumɛn kɔnɔ. Ablaye ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan n bɛ sanfɛ an bɛ dugu ma an t'a dɔn ne yɛrɛ bilama ne ɲɛ kamalen ɲɛ min bɛ bɔ a la hɛrɛ tɛ an bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi mɔgɔ si tɛ a bɛ ko min ye dumuni kɛ ka ɲɛ n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ taa baga mɔgɔ mɔgɔ k'a kunkolo tigɛ ten foyi t'i fɔ a la faamaw tɛ se ka kan jɛlen bɔ parce que lakana tɛ yen min ye waleya in kɛ a muso n'a den a n'a yɛrɛ u bɛɛ tununnen don muso yɛrɛ ko k'a ye a ka finiw bɛɛ ka saki kɔnɔ misi 2 b'a bolo k'o minɛ ka t'o di dɔ ma dugu kɔnɔ ka saki ta sigi ko kun na k'a ko bi kɔni k'a bɛ ko kɛ ko Samawɛrɛkaw sigi ni ko min ye k'a b'o kɛ bi a y'o kɛ min k'a nana saki ta ka bɔ muso y'o kuma fɔ mɔgɔw ko donc n'a ma ye sa ko a muso yɛrɛ minɛ mɔgɔw y'u to la dɔrɔn muso yɛrɛ tununa
ni denw ani cɛ ɲɛma da siga fɔlɔ n'u kɔni bɛ kangari min kɔni da faamaw ye u ka u jɔ jɔyɔrɔ la puruke nin ka ye n'a kɔni yera min bɛ kɛ o kɔni dɔnnen don wa n'a fana ma ye su t'i ka kɛnɛ ne kɔni tɛnɛmuso tɛ se ka fa k'olu to ten nɔ parce que sigida la i fɛ ne ka mɔgɔ fa cogo ko ni ne bɛ to ɲɔgɔn kan u tɛ se ka kɛ o an tɛ ka ɲɔgɔn bilen kɔni kuma min bɛ ne fɛ kɔni y'o ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Seku Barikan ye an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka sabali an ka bisikaliw dabila wa maa b'i fan jigin ni sogo la k'a sɔrɔ i ma kari dɛ ju dɔw bɛ yen dugu dɔw kɔnɔna na maa dɔw fɛngɛnen don k'olu ye k'u to yen hali n'u k'u bɛ maasɛbɛya kɛ o dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ko sibaw don k'a sɔrɔ o du e min bɛ k'a fɔ e balonnen don i ɲɔgɔnna wɛrɛ balonnen don o du kɔnɔ walima o kin kɔnɔ an ka sabali nin n'a ɲɔgɔnnaw e k'a lajɛ i ba sinamuso a kɛra kɛcogo ni bi tɛ o de y'i ba yɛrɛ ye ka tɛmɛ i bangebaa yɛrɛ kan nka ka tila ka i ka nin ɲɔgɔnna kɛ fɛn bɛɛ bi ma nin ɲɔgɔnna mɛ si ma lawale kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnnaw ala kana ɲɛ da nin kɛbaaw yɛrɛ ka fiyewu sango ka nin kɛ an soma ye n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ katikaw fɛ olu wula k'u jɔ kɔkɔ sugu la ko lutiya baara kɔni hakɛto bɛ kuma na bi ala jati kama ka fɔ ɲɔgɔnya cɛ ni cɛ walima muso ni muso cɛ o baaraw k'o bɛ ka kɛ kɔkɔ sugu la u wula k'u jɔ k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si kelen na ka wulikɛjɔ kɛ a kɛnɛ kan dugulamaw b'u ka nisɔngoya yira senfɛ an k'u ka sera lamɛn. Tɔgɔ Sakan Jamu Jara. Nin ye kɔkɔ sugu de kɔnɔ. Sugu ye bɛɛda min ye bɛɛ dama kan sugu la. An bɛ yɔrɔ min na ko sisan cɛ ni cɛw bɛ ka ɲɔgɔn ɲini sugu la nɔ. Donc an kɔkɔ fana y'a yira a tɛ kɛ an ɲɛna fan su parce que fɛn min don a kɔnɔnalen don fan bɛɛ fɛ. Silamɛya y'a kɔn, kerecɛnya y'a kɔn, hali kafiriya y'a kɔn. Donc a tagina bɛ sigida la kɔkɔ yan. N'ala sɔnna gulɔ tɛ feere kɔkɔ yan. Cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini kɔkɔ yan o tɛ k'an ɲɛna kɔkɔ yan. An ka kuma ni kati ye pour que kati ka bon. Anw ni kɔkɔkaw de an b'an ka kɔkɔ de défend an b'an ka kɔkɔ de nettoyer ka ban pewu. N'ala sɔnna ko ye ban kati yan o de ye an seko yan ni an ka rencontre filanan de an bɔra ka caravane kɛ k'a bɛɛ sensibiliser k'a yira denba bɛɛ la k'a yira denfa bɛɛ la k'a yira denmisɛnnin bɛɛ la sifin fara sijɛ kan an y'a fɔ bɛɛ o de kama an nana spontan di an ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye kuma min bɔra ɲɔgɔn cɛ an de fɔ jama ye parce que ni jama wele n'i ma fɛn fɔ a ye i ka fɛn d'a ma mais fɛn t'an bolo k'a d'u ma mais fɛn b'an bolo k'a f'u ye min yɛrɛ ka ɲi ni dima yɛrɛ ye parce que nin min ye nin éducation de n'a fɔra cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn embrasser jama la nɔ tilekan dɛrɛdɛrɛ fɛ tiɲɛna o tɛ kɛ an fɛ yan bi an kɔni tɛ Amadu Kufa ye an tɛ Yadagali ye an ye kɔkɔkaw de ye. Ne tɔgɔ Segu Sangare n bɛ Kati kɔkɔ yan vraiment dernier moment nin na an y'a lakɔlɔsi an ka sigida yɛrɛ la yan nɔ n'o ye kɔkɔ précisément parce que u logelen don yɔrɔ dɔw la u tilala ka bɔ yen ka na bitigi dɔw ta ka bitigi ninnu kɛ dépôt ye dépôt u bɛ boisson ni gulɔ feere yen nɔ mais an y'a ye cɛ ni cɛw bɛ ɲɔgɔn ɲini ani muso ni musow bɛ ɲɔgɔn ɲini olu de bɛ ka bitigi in feere bon an yɛrɛ nana ye vraiment an ka sigida la a bɛ ka na éducation tiɲɛ an bolo vraiment an tɛ se ka jɛn n'o ye o ye sayako de y'an bolo a n'an ka laadala ko foyi de tɛ taa o c'est pour cela que jeunesse yi fara ɲɔgɔn kan an ka cɛkɔrɔbaw y'u fara an kan pour que an bɛ se ka kɛlɛ in kɛ ka ban bon vraiment u donna ne mɔgɔ dɔ de ka sababuya ye yan parce que u logelen don o tigi fɛ yen u bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na mais min b'an ka quartier kɔnɔ u donna ne mɔgɔ dɔ de pour que ka se ka na dépôt ninnu dayɛlɛ katika bɛ b'an kɔ parce que ko min bɛ yen vraiment ko bɛnta tɛ mɔgɔ jugu min b'an senkɔrɔ nin ye tan n'u bɛ ka na éducation cɛ u ka se ka bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ violence tɛ kɛlɛ tɛ foyi tɛ bingani tɛ caravane min kun y'o ne tɔgɔ ye Umar Diallo denmisɛnw yɛrɛ ye ne wele parce que u b'a dɔn ne cɛsirilen don nin n'a ɲɔgɔnnaw la u ye n wele ka kuma ɲɛfɔ ɲɛna ka ɲɔgɔn ye bɛn bi mais u ko ma k'u sera dugutigiw ma u sera alimamuw ma u sera maire n'a ka jama ma olu tilara k'u bila ka taa commissaire fɛ yen u ni commissaire kumana donc an bɛɛ b'u kɔ parce que nin ye sigida kɛlɛ de ye ni mɔgɔ ma nin kɛ n'i danna i ka nasɔngɔ ɲini dama ma i ka sigida bɛ tiɲɛ i bɛ nasɔngɔ ɲini ka tila ka sigida baara kɛ ni mɔgɔ ma sigida baara kɛ e tɛ fasoden ɲuman ye c'est pourquoi ne bɔra parce que ne yɛrɛ filɛ association dɔ bɛ n bolo association min bɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔw ka hakɛ nɔfɛ an ye siɲɛ hakɛ min kɛ tribunal la a ka ca an y'a yira nin denmisɛnw fana na k'a fɔ an b'u kɔ ni mɔgɔ y'a ese k'a b'i jɔ u ɲɛ u nin sira kan u k'an wele n y'a mɛn ko dɔw bɔra Segu dɔw bɔra Bamako a kɛra cogo o cogo olu tɛ se ka na Kati yan ni Katika t'a la o mais an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn an tɛ taa don mɔgɔ ka du kɔnɔ dɛ mais an kan bɛɛ da kɔni mɔgɔ tɛna malobaliya k'an kan bɛɛ da la dɛ o kuma t'a la ni min bɛ bɔ o bɛ bɔ de n'o tɛ an kɔni t'an kan bɛɛ da bila mɔgɔ si ye o de don. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Kati kɔkɔkaw kan ye ka na se ma ka fisa wuli ka bɔ nka ye u y'a fɔ cogo min na yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnnaw kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ala k'u hakili sabati maa ye ala ye ka sɔrɔ min jan dɛ ko ka ca min tɛ nin ye yarabi ni kɛba minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ fɔ kuma caman ne yɛrɛ bɛ to ka ɲininkali kɛ n yɛrɛ la adamadenya hakili la yalima kunkolo tiɲɛ de t'u nɔfɛ wa k'a fɔ bi masalaw ta la ale tɛ fili dɛ ale ye dali min kɛ ka fɛn min latigɛ
e ka dɔn fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ o da ka di adamaden la walima o ka ɲi adamadenya ma ale de b'o dɔn ka tila ka na n'u yɛrɛ kɛ hakilila ye wa n'u y'a f'i ye u b'a fɔ k'u b'u hakilila d'i ma ka tila k'a don i kunkolo la yarabi ala ka nin bɛɛ lajɛlen ŋaniya segin u ma k'a sɔrɔ ka nin ti to yɔrɔ si la ko basigi ni lafiya bɛ n'o yɔrɔw la ala k'an kisi a kasaraw ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bourse de travail la min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛra kulu dɔw fɛ k'a yira k'a fɔ sibiridenw k'u bɛna wulikɛjɔ kɛ ka bɔ kɛnɛ kan ka ɲɔgɔn ye kɛ k'a yira k'a fɔ kurantigɛba min bɛ bi gɛlɛya min b'a la ka se k'o ɲɛfɔ k'u to de sen fɛ an b'a lɔn k'a fɔ sɔrɔsilakaw kɛlen kɔfɛ ni ka Mali marali daminɛ maa ti ka bɔ bilen u ti ka jɛn n'o ye cogo si kelen na u ye wulikɛjɔ kɛ ka maaw ka lajɛ yɛrɛ ka se k'o tiɲɛ Isa Kaba ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Dabalibanko don parce que anw hakili la k'a fɔ jamana bɛ cogo min an bɛɛ de jɛra ka don démocratie kɔnɔ démocratie sariya fɔlɔ ye liberté de réunion liberté d'expression anw ye laɲini kɛ nka an bɛna ka na an ma marche yɛrɛ kɛ manifestation yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ information ye o de ye an ma manifestation yɛrɛ daminɛ fɔlɔ mais an bɛna manifestation préparée de an nana sɔrɔ k'a fɔ ko commissaire n'a ka mɔgɔ olu bɛna ka na bourse de travail daminɛ olu bɛna an ka mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna sɔrɔ kɛnɛ kan o mɔgɔ 7 mɔgɔ 2 y'u ɲininka dɔrɔn ko munna u nana u y'olu minɛ ka taa ni olu ye dabalibanko don ka sɔrɔ kɛ jamana in kɔnɔ an jɛnna n'a ye an bɛɛ de ko k'a fɔ ko jamana ye liberté jamana de ye jamana ye démocratie jamana de ye ka n'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ bali ala ma taa réunion na c'est vraiment inquiétant k'a ye k'a fɔ ko an bɛ 21e siècle min kɔnɔ ko jamana dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ mɔgɔw bali hali k'u ka réunion tɛ ni marche yɛrɛ tɛ fɔlɔ an ma se marche yɛrɛ niveau ma et puis an bɛ ka manifester min kama an ka droit dan de don ka sɔrɔ kɛ an bɛ an ka wari bɔ kalo o kalo k'a fɔ ko an tɛ courant sɔrɔ su o su quartier bɛɛ lajɛlen wagati o wagati an bɛ bɔ k'an b'an ka dusumakasa yira u ka fɛɛrɛ ɲini o la o bɔli yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ fo réunion préparatoire ka na mɔgɔw empêcher o la dabalibanko don jamana in kɔnɔ ni kan ka bɛɛ de interpeller bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie a bɛ kankun min kan n'an m'an kɔlɔsi n'a bɔra o kankun kan a bɛ gɛlɛya donc vraiment u ka mɔgɔw to yen u k'u ka baaraw kɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Isa Kaba kan ye a y'a fɔ cogo min na bɛɛ jɛ fɛn tɛ dɔ ye dɛ min bɛ diya ye ka wuli k'i ka nisɔndiya yira o la min tɛ bɛn ma k'i ka nisɔngoya yira o la kabini sɔrɔsirakaw ye fanga ta o selen tɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na bɛɛ bɛ k'i ta fɔ halisa an b'a lɔn k'a fɔ ko kɔni a b'a la ka dili don ka taa fɛ an ka jamana fɛn o fɛn b'a bila basigi minɛ kɔnɔ ala k'o sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye o kuranko kelen hukumu kɔnɔna ye wulikajɔ min bɛ senna bi min ye ka dɔn k'a fɔ kuran ji ni kuran o minisiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Seydou Lamini Traoré ale ye ɲɛfɔli kɛ o ko kan an ka minisiri lamɛn. an nana de k'a fɔ ko fɛn o fɛn tun bɛ kɛ fɔlɔ o si kana kɛ bi an nana o de kama o de la kurantigɛ kɛra bi a y'an tɔɔrɔ fɔ ka s'a dan na an nalen an nana sɔrɔ jamana énergie bɛ cogoya min na juru min bɛ jamana énergie dɔrɔn na a ka fournisseurs minnu bɛ courant feere a ma o dɔrɔn n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tun ye franc CFA miliyari 180 juru tun y'o ye an nana sɔrɔ courant bɛ di ni baarakɛminɛ fɛn fɛn bɛ baarakɛla ninnu bolo a bɛɛ kɔrɔla parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye san 10 san 20 baarakɛminɛ salenw ye baarakɛminɛ ninnu bɛɛ fɛnɛ sɛgɛnnen don fɔ ka s'a dan na mais an tun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ɲina mars ni avril bɛ gɛlɛya an tun sigilen don n'o ye donc an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a kan ka bɛn ni sunkalo ye donc anw nana dɔrɔn an ka baara fɔlɔ kɛra jumɛn an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa ni mars ni avril sera maliyɛnw kana tile gɛlɛya dɔn o kɛra an ka baara fɔlɔ ye filanan kɛra jumɛn an ko an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ tuguni walasa san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma la an kana to boliboli la tuguni k'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn jumɛn tugu yan fɛ k'o an bɛ se ka jumɛn tigɛ yan fɛ k'o bari yan fɛ walasa kurantigɛ kana kɛ pour que o kana kɛ secret wɛrɛ t'a la fo an ka wari de ɲini ka minɛ ɲɛnamaw san mun bɛ courant dilan donc urgence tun ye jumɛn urgence tun ye ɲina funtɛni mun daminɛtɔ filɛ nin ye gɛlɛya ba kana sɔrɔ a la maliyɛnw bolo an ko bon kurantigɛ yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a ju ye jumɛn ye de an ye ju fɔlɔ jateminɛ o tun ye k'a fɔ wari tɛ EDM kun donc kuma caman i bɛ taa sɔrɔ taji yɛrɛ tɛ sɔrɔ walasa ka se ka groupe la marcher an ko bon n ko o mun ye o tɛ bɛn donc an ye fɛɛrɛ tigɛ mun b'a to o ka bɔ yen nɔ ala ka dɛmɛ la an sera k'o kɛ bi in na courant kɔni ma tɛ tigɛ k'a fɔ ko taji ma sɔrɔ ka kɛ groupe kɔnɔ filanan tun ye jumɛn an bɔra k'a fɔ sisan ko équipement minnu an ka baarakɛminɛ minnu tun sɛgɛnnen don an y'a ye k'a fɔ u sɛgɛnnen don mais u tɛ se ka remplacer sisan parce que n'i ko k'i b'u bɛɛ hali ni wari kɛr'i kun k'i b'u bɛɛ falen sisan nɔ u falenni bɛ temps mun ta o ye san 2 ni san 3 jate donc an ko yanni a ka falen an kɔni b'a dɔn mun bɛ kɛ c'est que le fait que u kɔrɔlen don a bɛna to ka bila panne na donc n'a bilala panne na yanni an k'a dilan an bɛ se ka mun de kɛ maliyɛnw ka se ka courant sɔrɔ yanni a ka dilan an ko bɔ sisan o solution ye mun ye poste minnu kɔrɔlen don an b'a dɔn yɔrɔ minnu sɛgɛnnen don kosɛbɛ n'olu de bɛ to ka tiɲɛ an b'a lajɛ ka groupe dɔw ɲini k'olu sigi o yɔrɔ ninnu na walasa ni o yɔrɔ ninnu tiɲɛna dɔrɔn an ka se ka courant di population ma o groupe ninnu installé la dɔ bɛ Badilabugu dɔ bɛ Sotiba IER cour kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye ministre kan ye kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a fɔra cogo min na
jɔyɔrɔ min b'u la bi u ka fɛɛrɛ balili tigɛ basigi ni lafiya bɛ se ka fasodenw sɔrɔ cogo min na kurantigɛ in ka se ka gɛlɛya bɔ an ka jamana sen na ala k'o hakililaw sabati n'an bɔra yen kalata min n'a kumaw fɔra bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ an ka jamana kɔnɔ yalima kalata ninnu fɔlen a bɛna se ka kɛ kɛcogo jumɛn na nka dɔw ko ko sariya sɔsɔ don yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma Dr Ibrahim Sango ale b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. K'a fɔ ko chronogramme kan ka bɔ bibi na an kan k'a dɔn a fɔ ma ko réforme politique institutionnelle u bɛna kɛ kuma mun ani élection yɛrɛ bɛna kɛ kuma min donc chronogramme kɔni bɔra bɛɛ y'a ye an bɛ se ka mun fɔ bakurubaya na chronogramme ni y'a ye a bɔra kɔni a nimisi wasa mais fɛn min chronogramme kɔnɔ gɛlɛyaw b'a la mun na parce que n'i y'a ye ko kalata bɛ kɛ ɲina o k'a sɔrɔ fichier électoral de bɛ yen bon bibi na fichier électoral tɛ yen Mali la fichier électoral tɛ yen parce que ni mɔgɔ hakili b'a la sariya gafe min b'an bolo mun b'a fɔ ma ko loi électorale ale ko san o san ka taa octobre kalo tile 1 ka taa décembre kalo tile 31 u kan ka fichier électoral kurakuraya ka liste électorale ninnu kurakuraya minnu sera kalata la k'olu tɔgɔ don minnu banna fana k'olu tɔgɔ bɔ mais an y'a ye salon administrateur civil ninnu ka grève kɛra donc grève kɛlen fichier électoral ma se ka kurakuraya donc o ye fiɲɛba de ye donc ɲinan n'i ko k'i bɛ na élection kɛ fichier électoral tɛ yen bon a b'i ka gafe kɔnɔ ko révision exceptionnelle bɛna kɛ mais hali o révision exceptionnelle u ko ko tile 15 bɛna révision kɛ donc o bɛna kɛ fɛnba ye an ka chronogramme ko nin na bon ni chronogramme jateminɛ fana sariya yɛrɛ ye mun fɔ sariya ma bayɛlɛma fɔlɔ mais sariya mun b'an kunna u ye mun fɔ ko ka taa octobre kalo tile 1 ka taa décembre kalo tile 31 ko de la ko révision kan ka kɛ les révisions ordinaires des listes électorales kan ka kɛ bon o dun chronogramme y'a jira k'a fɔ ko octobre kalo tile 31 ko kalata dɔ bɛna kɛlɛ donc o ye référendum ye a y'a jira fana ko décembre kalo tile 26 kalata wɛrɛ bɛna kɛ mun ye conseil communal ka kalata ye donc o kɔni o t'a nimisi wasa parce que o ye sariya a komi ye n'an b'a la ka sariya sɔsɔ tuguni an fɛ ka ko dɔ dilan mais an bɛna don sariya sɔsɔ kɔnɔ ni ye conseil yɛrɛ ka kalata ye conseil ninnu ka kalata an fɛ presse ko tɛ parce que conseil ninnu u ka mandat bɛ ban novembre kalo la bon mais sariya ye u ka code de collectivité mun bɛ yen mun bɛ conseil yɛrɛ ninnu kun kunna o ko kalo wɔɔrɔ bɛ se ka fara a kan siɲɛ kelen kalo wɔɔrɔ bɛ se ka fara a kan siɲɛ fila merci kɛra 2016 o merci kɛra 2016 gɛlɛya mun yɛrɛ merci yɛrɛ la 2016 kɔrɔnfɛla la i b'a sɔrɔ commune 60 ɲɔgɔn bɛ yen merci ma kɛ fo bi merci ma se ka kɛ bon donc olu ka sigili ti presse ko ye an fɛ mun ye presse ko ye o ye coup d'état nana mun ye référendum o ye presse ko ye président sigi o ye presse ko ye député sigi o ye presse ko ye mais hali o yɛrɛ la u ye a fɔ ko ninnu bɛna kɛ mais sariyaw de kan ka kalan fɔlɔ sariya minnu kan ka kalan ka yɛlɛma kura don kow la o chronogramme tɛ yen mɔgɔ t'a dɔn a bɛna kɛ kuma min an balala k'a fɔ Ibrahim Sango y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana na ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ka se k'o baara kɛ an ka jamana maa ɲɛmaaw olu ye fɛɛrɛ kɛ n'i ka sɔrɔ ka sukaro tɔni 5 k'o di Segu kɔma taxi ma k'a sɔrɔ kɛ gɛlɛya min bɛ bi n'i y'a tɔni 5 jateminɛ ko n'a tilana bɛɛ bɛ kilo 3 de sɔrɔ a la Segukaw ka mairie n'u jara ale b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ an k'a lamɛn. L'industrie ale de y'a laɲini k'a dɔn k'a fɔ commentaire bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ka sanga effectivement ni anw ka cɛsiri ye n'o ka daminɛ gouvernement la ka na préfet la ka na ne yɛrɛ la an bɛ kibaruyaw s'u ma kuma bɛɛ u nana dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ commentaire an dun ma sunkalo kɔnɔna na donc ale k'o dɔn a yɛrɛ la silamɛ de don n y'a dɔn k'a fɔ a ye waleɲuman kɛ nin ye waleɲuman a kɛra maa minnu fana a kɛra kɛyɔrɔ la k'a dira mɔgɔ minnu ma u n'a ka kan hali n'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko 5 tonnes tɔni 5 a bɛ bɛn bɔrɛ 100 ne ka jate la k'a kɛ kɔnɔ maa 1000 ni maa 300 jate k'a bɛ bɛn kilo 3 sɔngɔ ma bamanan b'a fɔ ko a ka dɔgɔ dɔ bɛ cɛ mɔgɔ bɛ kolokuru sɔrɔ ɲi bolo mɔgɔ bɛ kolokuru d'i ma bi sini o bɛ se ka bu d'i ma dɛmɛɲɔgɔnya n'i y'a misali di dɔw a kɛra kɛ kuma fɛ u bɛ baara kɛ yɔrɔ min kɔnɔ gɛlɛya min bɛ n'u bɛ commentaire ka bi an bɛ dugawu kɛ ala kana ɲɔgɔn se u ma ala k'u ka baarakɛ yɔrɔ ala k'a yiriwa commentaire fana gɛlɛya min n'o b'a kan n'an bɛ k'a cɛsiri a la bɛɛ bɛ k'i da don a ko la bi gɛlɛya ala k'a wuli k'a dɔn pewu k'a fɔ tiɲɛ na an bɛ ɲɔgɔn bolo baara in na sunkalo tɛmɛ ko ɲuman ala k'a di an ma ala k'a musakaw nɔgɔya gouverneur y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ dɛmɛba wɛrɛ ka se ka sɔrɔ hali n'o ma kɛ suguro ye n'o kɛra fɛn wɛrɛ min bɛ se ka dɛmɛ don an bɛ se ka hali bi commentaire mɔgɔw ma gɛn so yanni ka se baara daminɛdenw ma n b'a jira k'a fɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ka da an diinɛ ka ɲi an bɛɛ diinɛ ye kelen ko in kɔnɔna na an bɛ se ka wuli cogo min na ani mɔgɔw ma ɲɔgɔn faamu taacogo na mɛ n b'a dɔn k'a bɛɛ kɔni diinɛ ye kelen wa n da m'a la n bɛ dugawu kɛ fɛnɛ nin sunkalo ye kalo barikama de ala k'a tulo ma gɛn ka sababu ni fɛɛrɛw di an ma commentaire ka se ka wuli cogo min na o de b'a to bi Segu bɛ taa ɲɛ gɛlɛya min bɛ an kan Segu an bɛɛ b'a dɔn commentaire dama tɛ koyi a usines ni a yɛrɛmara kafo an bɛɛ b'a gɛlɛya kɔnɔna na donc basa kɛlɛ a se ka fɔ ko a ma s'i ma dɛ i sen da la o nkalon
Ambalona ka fo nu jara ya fo mina ala ka ke de meyonya min be na be ke basigi lafiya sababu ye ka nyasi bala yele manambura ye misabu ka sele do kaburu do nyondeme ke hukumu konena ukache bambe ni asono wele ko papa napo ale ko ni sangani wati bele ko abuli ka jota ni ke de meyonya ta ka nyasi aka marama misabu kaburu do ayeka do ka fo jidi yema o ko ngira ni suja ko baye bala jele ki gani suja ira keneka mi ka do ka fo dugutigila ka coordinateur communiste konena elade Seydou Sangare baka ni suda yira angalame to elhaji Seydou Sangare ne communiste dugutu ka coordinateur mbe musabu ya no papa napo ala ye no ya kaye akana forager se anga kabrudo kerefe aya se kabrudo to la ma ya bla population ka disponibilité la puisque ay borne fontaine sabakala kelembe kabrudo kono labe ko felala mo kata akana ke ferili ke jin akake an re mo nyala o kumun kono la ambi foli ke papa napo ambalona ka fo dugutu ka coordinateur elado Seydou Sangare ni tuale kanye misabuga ka merdele ke Bouakaro Brema Koulibaly e joni ne misabugo merdele ke presse mo ko ne ba fo ko barkadaw ke da munka mairie de ke kanga ni ke parce que dugu ye mairie de tayo dugu ko ne de jera no ye quartier ye ke mairie sigi ke maire choisi ke conseiller choisi mais ni ye jatemine conseiller tise ku yere soro tugo chifu ne dugu mo de ne dugu mo ye hera soro abe ko mo lu de ka hera de didende do comme mairie tise ke fe umbeke ni Allahu Taala ya no ya burada made min na bara nyuma ke donc on yebe otiku de la papa na ko kani feñ an ba fo ko ameke misabugu yede akera commune bedi ke da mu ko aya jatemine dal du Mali fle 600 misabugu cimetière ni moko ke kabike yenno sisa ole du ka ta village la tugunu na ko fu ba fo de misabugu anga nye o ma ka no ka janaja kaya olu bina o ko fe tuguni misabugu ani yirima jo dona nyona misabugu ani manyambugu dona nyona zone ratal fe donc fe bi kay yenro la o bebi na tuguni kana ya de parce que ambe kara nyokon sigi nyokonye donc ni kama an ba fo misabugu dronte mais Mali bedi donc ni bara mi kara na ambe foli ke meri la mugo olu ko ni fo olu ka nga ke mais ne mugo soro la ka ke olu tay ka foli de ke ka nyini population fe ko meri damat se ka fo nyina bo an ka mbolo di nyokoma an ka jeka barake o de bi jamana tanye ambalona ka fo ni ti musabugo ka merdele ke Bouakaro Brema Koulibaly o kofe mami waliya nyereke ni ya soro papa nabo e krofo dirama ay puma mi fo ofle to Mahamadou na ko ko mo bin doni papa nabo de ni banyaraka de hakina ni ato ni barake une fois ne nana ya no sudon dola nana soro mo bita gisoli kolon kono habitant donita pour que o ga gisoro et puis musobu vita cimetière konana ka fini ko kenama nya ye wakati mina ngo anga bara e foraji bara de no ambi sato bara ke ngo an sigoro bena misabugu ya anga bureau be an sigoro be an yenyo bebe ya no abi santabo an sigelembe ya donc no kera ngo anga machine bambolo anga atelier bambolo ni gibejon be ya no ni nafa bi la se sigi nyogoma aya nganiata antara monsieur le maire voir antara dugutigi voir antara almamu voir anko hakilna do banna am ferake na ya yamela soro awbolo na yaga duwa soro hakilna bambolo ka ke monsieur le maire ya de kesiri ke ko sebe awula ki jo suni clé ko vraiment ay demseni ay hakilna minta kana la suma ko vraiment ka rebi kesiri ke ka duwa ke ka be impliqué pour nga se ka ke ay min fo vraiment akera pour vous que monsieur ni ciew dugu be fleni ci sigi ñoo be fleni ya vraiment nimma se ga min ke vraiment ko ndesera seti no te nga hakilna e fen chamay sigi ñoo ko nana ambalona ka fo ni tuye papa nabo kaye ni ni soja ko baye wa demsen chini ken yone haglata ka nyasi marama ka fo ka tanu ka barkada ma chombe abi foni na de ko ni fensoro ki haglito sigidala ni o waliya doye chamanga deme bitayro chamana mitene ngani deme be dia soro beba na fasoro ala kan yone hakla uchaya namborai amita jamana ko kanana julate jakte mumbi bolobi Akaramogo amta Cap Vert kaw feno kunungo dimashi wasaden kalata kume Cap Vert kaw feno uga kalata so kona ka dayale jona Cap Vert kaw kunganga wasaden biulun vlan ani flare suganti chabo kema woro chela ka bla ka wasablon kono nana nini wasaden ni era sugantira ka bon ukanga uga jamana ministre gale suganti uga jamana nyama kala kolosili kono nana okofe amta Congo Brazzaville
sibiri tɛmɛlen avril kalo tile 17 o tun ye maa minnu donna kaso la ka sabu kɛ politikiko ye olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o senfɛ RFI kunnafonidiso ye barolasigi kɛ Congo Brazzavillekaw ka Jean-Marie Michel Mokoko kan jamana ɲɛma kalata min kɛra Congokaw fɛ yen nɔ san 2016 o cɛbɔ dɔ tun don nka sani kalata don yɛrɛ cɛ san 20 kaso ɲangini binna kan ka sabu kɛ k'a tun b'a fɛ ka basigibaliya don jamana kɔnɔna na o kɔfɛ an taa Tunisikaw fɛ Tunisikaw ka cakɛyɔrɔ min bɛnnen bɛ kasoladenw ka jo sariya kɔlɔsili ma ani ka kɔlɔsili kɛ ni kasoladenw ta la ka nimatɔrɔ bakuruba fɔla a bɛ wele ko INPR o ɲɛma Fati Jare y'a yira k'a fɔ ko Tunisikaw fɛ maaw minɛkun ka don kaso la k'u ni diɲɛ selege naani jamana tɔw ta tɛ kelen ko bolofa bɛ Tunisi jamana taw kan ko Tunisi jamana yɛrɛ ye jo sariya hakɛ mun ta u ka kasoladenw ye ko u bɛ o sɔsɔ kuma caman o kɔfɛ an bɛ taa Rusikaw fɛ Rusikaw ka ngwara dabaga min bɛ wele ko Alexei Navalny kunnafoniw y'a jira k'a fɔ k'a man kɛnɛ a bɛ kaso la a bɛ wagati damadɔ bɔ a tala ka dumuni kɛ an ko min ma nanzarakan na ko grève de la faim a bɛ o la a ka dɔgɔtɔrɔw y'a jira k'a fɔ k'a kɛrw bɛ se ka jɔ kuma bɛɛ k'olu tɛna sɔn k'olu b'a wajibiya u ka taa lajɛ kuma bɛɛ kaso kɔnɔ ka sanga ni o ye diɲɛ selege naani jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko olu ma sɔn ni damatɛmɛ wale in ma Alexei Navalny yɛrɛ kanubagaw y'a jira k'a fɔ k'olu tɛna sɔn cogosi la Alexei Navalny ka sa k'a to kaso kɔnɔna na k'olu bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya tagamaw kɛ Rusi jamana kɔnɔna na avril kalo tile 21 o don kelen Rusi jamana ɲɛmaa kan ka bɔ ka kuma ni Rusi jamanadenw fɛ an karamɔgɔ an ye mun sɔrɔ ko kan kunnafoni na o dɔ tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala julatɛ jakite ala k'a bala yɛlɛ nɔgɔya k'u bila basigi ani bɛnɲɔgɔnya o minɛ kɔnɔ bi ye sunkalo tile 7 ye sina ye sunkalo su 8 ye sunkalo su 8 o nafila ye joli karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Joyi la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn segina su o nafila ye jɔko 2 de a jɔko 2 la arakan kelen o kelen bɛ fatiha kala ani kulu wallahu fo ka taa bila laban na siɲɛ 12 ani kulu auzu bi rabbil falaq ani kulu auzu bi rabbin nas i b'olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kala siɲɛ 12 ni banu na ka salamu bila i bɛ sɔrɔ ka nin dogo in kala n'o de ye i b'a fɔ ala n gɛrɛsɛgɛ sunkalo in na hinɛni na yatimaw la n gɛrɛsɛgɛ miskinaw olu dumuni na n gɛrɛsɛgɛ foli cɛruli la ala i ka n gɛrɛsɛgɛ sunkalo kɔnɔna na maa baw jɛɲɔgɔnya na ani maa jagalen yɔrɔmajanyali ala i k'o kɛ i ka hinɛ kama ala min ne ye natabaw ka nata ye o ye sunkalo su 8 nafila ye karamɔgɔ Maliki Danbele a y'a fɔ cogo min na yarabi ala kalo in ala ka kimɛ ko ɲuman yira ni silama bɛɛ lajɛlen la ka musakaw nɔgɔya ka kalo in minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ye sɔrɔbatɔw ye kalo in yarabi ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka hinɛ fantanw na kalo min na fila kɔnɔ nin ye ka dɔn ka bato kɛ kalo de ye nin ala ɲini kaloba ye yarabi ala ka an bɛɛ lajɛlen hinɛ don ɲɔgɔn na kalo in k'a tɔ musaka k'o yira na minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ gɛlɛya la ka gɛlɛya furakɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ nɔgɔya la ala